Et Chara, dès que me fait faire des faits au donner comme tu m'as, au fait vraiment, actuellement, tout comme on a passé tes temps quoi, ni ni tout à l'heure, je suis vraiment désolée. Mi délégué ya femme et puis comme tu n'as fait encore rien à boire à la main, à la siffle tout le monde, et oui à femme Ok, pour le coup, tu as la femme. Et bah, avant de se barrer pour nous, nala sona ese tana do ala bilin du fay fitala mais ne fege ni ngaw e mo xalté sud meni ntoro iti yele mo fe et puis ité boroga mo fe fe ne tala xa fam quoi pourquoi ni kila la misa ka boya o fa Chara na ta tilam na tan tirim su do gayro la donc na ta ñoo fega la na téléphone men te blague oh Nemi muneke e mi la ka muneke mo na bianga le ki bigi jure bi jogo bi kan tes mas ba ko ne muneke tene e ne ka muneke mo na bianga nga téléphone mi na ko ne muneke ika manana ko mudabla nde abenyi na kuna tika chenga chedwa ne ka tes nga che ika bandi kan ni mun na ni odi ka bi so ngada ika tili ibe ka fon téléphone ni fon le ka eru ni fon le donc ni nda kun do sake ni ma fina mo me tan tirim so fi o we ne kana erle ko parce que ni erle ni mo ko binango dabne de la o dabne la nga téléphone mo gata fam no fe ko dabne de la ma fina mo tan tirim so no fa tena ni afi ni ka sira futi ka ko ya fuma mais amana na ko nun son ni si wa bela ya fuma tu vois moi je suis là pour ta protection seulement rien d'autre ya fuma ne mo finya na ko yi mo ko binanga ni kan na fo kana isi ka fe ba ta ka da ko ne te ngata Pera kono nege jo on te keleke on me mi ko nege oi riwa on me mi ko nege oi folona mama do kai anga jugu folosa folo nege nga tunga gelem alhamdulillah deme baga chara yo mama ozo boy le jim transit aterni ina tugu jerani tugu dita e Chara ipsi ga toi na na gudon la ma do fantirim chene na ma ki me bashi Nous filons au baby qui est plan la bien. Ah ouais. Nous on est mané qu'on plan faire do. Hey Allah Akbar. Dernier année faut ça me kera. Ni le manga téléphone tabia. Baby mané wule sur madena. Donc ay comment il faut ne mata bulo fo famille ala quoi. Ah ouais. On est silendo. Akon ngo kanga nyo store la yor indiqué ni. Donc du coup ne a femme. On antara ni go Chara manga na ngata ambla quoi. No go Chara na ngata ambla. Babi ko dori la bila atirge aw iga cheninge kirimoge kana fo ma chenza che ango bete so be man mana khay jume ani masia ni le man jwa ayoram foni parce que ni ko kirimo shoira alin toro mo gomda maskele ne do pien ha ni le toro nyela khala khala aballa na niga telephone sama ye ne mbulo ngo Chara sekela la jaw fente Chara kama wala ay kama ko danka fuka da saka takama parce qu'on a net gamne kabine free ko ne mu ko rege ne tanto mi nyere ge inu sande o me e ma ke na fo ita kala mari i me ko play shiro la re kala ma aketu ko manyon illa che mo ko kele ne ra ko mbolo ngate fe la diab se kala lo ne masra mais fait ba mi fe me ma do ko kirimo ti se fo shila le fe ne me kirimo bla e wo parce que avec ko sima alle kirimo wala ko plan kirimo te babere do ni babe masika kuma tel nenge ko indira na ini shogo to dola ma jabe se bulu adna amogo bla na minere quoi ne ko yana chen ya be ne kumbolo ngoro do absabe ite ga dam ne ite ga dam ne
a bɛɛ banna ne kɔfɛ wa ne tɛ foyi kalama so kan ni jɔ kabina firi ne bɛ fɛnɛ kalama n tɛ foyi kalama la e fɛnɛ ka bɔ mun ne kalama ne ibra min ka ne siran ne kɔrɔkɛ nana ne nana kuma info ne kɔrɔkɛ ɲɛna a nɛgɛ ba ya se ka foyi fɔ nɛgɛ bɛ se ka ba e bolo bɛ se ka ba e bolo me ka siro de ɲɛ me fɛ ka fɛn dɔ de dilan ka dama n tɔrɔ min na a nɛgɛ cogo min na de quoi a nɛgɛ ba in mais n terinu e y'i jɔ tan ni na ko dɔ essayer la n'a bɛ marcher e bɛna mun de kɛ e y'i jɔ ba in ni ko ten tɔ Ishala e ka ko kɛ ka mi da e bɔnkɔrɔ Ishala tuguni na i ka bɔnkɔrɔ Ishala interni kame awa asira tonton Bomarley, yana fi de bauna.